Bi an bɛ tarata don na, desanburu kalo tile 15. An balimaw, aw bisimila Mali Actu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya minnu b'an bolo ka da u tulo kan, o de ye Colonel Asimi Goyita, ni o ye Mali cɛmancɛ fanga ɲɛmaa, o ka danka ye, o kɔni wulila ka taa Nara ka taa ɲɛda Mali finitigiw kan nin yɔrɔ kofalen in na. Kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yira k'a fɔ kunun tɛnɛn don, desanburu kalo tile 14, Colonel Asimi Goyita, ale kɔni wulila ka taa a ɲɛda Mali finitigiw kɔni kan Nara ni ka u kibaruyaw kɔni ta. Colonel Asimi Goyita, ale kɔni ka nin taama in kɔni senfɛ Nara, a y'a yira Mali finitigiw la nin yɔrɔ in na k'a fɔ ko u bɛ baara kɔni na, ko nka hali bi u ka dɔ fara cɛsiri kan. A tilala k'u ladɔnniya fɛnɛ k'a fɔ ko Nara kan ko o kɔni jɔli bɛna daminɛ, ko a tɛna mɛn. Hali bi nin taama in senfɛ, Colonel Asimi Goyita, ale kɔni taara a ɲɛda Mali finitigi saba kɔni dayɔrɔ kan Nara kan kɔnɔ yen nɔ, minnu kɔni bɔnɛla u ni na binkannikɛwale dɔ kɔni senfɛ kabini san 2015. A ka nin taama in kɔni kɛra bonyaba kɔni ye Narakaw ma. Nara dugutigi, o kɔni wulila ka se a ma ni ka dugawu caman kɔni kɛ Mali basigili la. Kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de ye Gawo binkannikɛwale dɔ kɔni taara ka ɲɛsin diɲɛ magobatigi dɔ ma nin yɔrɔ kofɔlen in kɔni na, marifatigi maa saba kɔni fɛ. Kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko binkannikɛla maa saba, ko u kɔni tun bɛ mɔbili dɔ kɔnɔ, ko u kɔni taara u kunda nin diɲɛ magobatigi in kɔni ka du kan ni u tun bɛna binkannikɛwale ta ka ɲɛsin yen ma. O kɔni kɛra ka sɔrɔ finitigi dɔw kɔni de tun bɛ nin maa kofɔlen in kɔni ka duda la ka yen kɔlɔsi. O kɔni kɛlen, ni binkannikɛla ninnu kɔni ma se ka u ka baara ɲɛ sɔrɔ, sabula u ni finitigilaka ninnu kɔni karila ɲɔgɔn na. Mɔgɔ fila minnu kɔni kun jiginna ka na ni marifa tun bɛ olu bolo, olu kɔni bolila, nka u sabanan, o mun kɔni tun bɛ mɔbili kɔnɔ k'u makɔnɔ, o kɔni ma boli yɔrɔ sɔrɔ. Finitigiw, olu kɔni ye o minɛ ka taga ni o ye gendarmerie la. An bɛ wagati min na i ko sisan, o bɛ finitigiw kɔni ka bolo kan. Kibaruya wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ, an b'o da u tulo kan. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye Gosi. A yirala k'a fɔ ko nin wagati laban ninnu kɔni na, ko ale dunanw kɔni bɛ ka caya. Kibaruya minnu sera a ma, olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko kabini dɔgɔkun tɛmɛlen, ko Gosi dugu kɔnɔna la, ko maa caman kɔni de bɛ ka na nin dugu in kɔnɔna la, ko maa tan tan, ko o mɔgɔ ninnu kɔni bɛɛ ye mɔgɔ minnu kɔni bolila ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ lakanabaliya ye. O kɔni sababuya la, Gosi ale kɔni mɛri, o ye laɲini kɔni kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma ko u ka dɛmɛ don nin maa bolilen ninnu kɔni ma, ko sabula ni mɔgɔ ninnu kɔni mago bɛ dɛmɛ sugu bɛɛ la. Kunnafoni kuncɛ la, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye Gabriel Touré, ale ye kɛnɛya tigilamɔgɔ. Olu kɔni kɛlen bɛ k'a boloda k'a fɔ ko u bɛna taa baarabila dɔ kɔni na desanburu kalo tile 29. Kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yira k'a fɔ Gabriel Touré kɛnɛya tigilamɔgɔ, olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko laɲini dɔw kɔni bɛ olu bolo, ko ni laɲini ninnu kɔni ma se ka sabati, ko olu kɔni bɛ taa baarabila dɔ la mun kɔni kuntagala bɛna taa tile 11 ɲɔgɔnna la. Olu kɔni ka o laɲini ninnu kɔni na kumaba ye mun ye? Olu ka sɔrɔ bɛ se ka yiriwa cogoya min na, ale ni u bɛ se ka lafiya sɔrɔ u ka baara kɔnɔna la cogoya min na. Ale ni fɛnɛ kɛnɛyasoba, ni o ye Gabriel Touré yɛrɛ fɛnɛ ye, o kɔni mara cogoya bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogoya min na, ale ni kɛnɛyaso in yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ se ka lasɔniya cogoya min na. U ka laɲini dɔ fɛnɛ ye mun ye? Jamana ɲɛmɔgɔ, olu ni Gabriel Touré hakɛ ɲini jɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ, ko tɛgɛnɔ bilala bɛnkan minnu na, ko u k'u jija ka o bɛnkan ninnu kɔni bɔ a sira fɛ. Tile 11 baarabila min kɔni filɛ nin ye ninnu bolo nin ye, kɛcogoya kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni b'a la, ko desanburu kalo tile 19 ka taa bila a tile 31 na, ko o bɛna kɛ baara fɔlɔ in kun fɔlɔ ye. Ko ni o kɔni bɔra la, janvier kalo kɔnɔna la san 2021, ko tɛnɛ o tɛnɛ, ale ni tarata o tarata, ko u bɛna grève kɛ o don fila ninnu kɔni na dɔgɔkun bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. Ko wa fɛnɛ, ko ni o baarabila ninnu kɔni ma fura sɔrɔ u ka laɲiniw na, ko février kalo yɛrɛ kɔni fɛnɛ la, ko u bɛna o tɛnɛw ni o tarataw, ko ka o fara kan, ko wa ka hali o la, u tɛna sɛbɛn kɛ ka ci mɔgɔ ma. An balimaw, ni ne tun ye aw ka bi don kibaru ye ka da tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.